سورة العنكبوت آية بدر ورفلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه تنسوية هجرية بكلة أني كمناني أني بناني أني وورو شهر ربيع الآخر مين هجرة سانكالوناني نا بيسويني وتاني شغناي ميلاد النصارى كجاتي بافولالي مغاني ناني سانكالوتانا بيسويني مغاني كلناي أمبي دودابو مسجد الرجاء وانبوكونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون إلى آخر الآيات. كونوا أنتم ني آية دامنا وقت ينصروا وكالتوسير مدفع ala ya ka jom muminu nyamariya ko nu be yoro mi utese ku ka dina ke u ka hijriya ke kata yoro la u be se ku ka dina ni ala kelem pe u bato yoro mi ala ka du ko lo yoro walendo oda to ayalla ba ko fayya ya fabuduni ayenne ala kelem pe u de bato kunu kuma kera ni yoroka بآية من كلامنا كالكو كل نفس جائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إمام الله هجرة فو سورة أنكم أنا هجرة كا مغدو بشكا فو نبي شراني نيه هجرة كه كتا جمانا ورلا وبدو ورلا geleya min be tama lankana sa sirala ube nintara yoro worela ninka dugu nyere tankana ta sa yoro late bo ala ko kullu nafs ja'igatul maut kunni woni be sayanene summa ilayna turja'un o ko be sagi kanane ala dema bun kasir ko ayina ma kuntum yudrikukum al maut akol la nyine munye aw be yoro sayabe ku awla ebe jamana min kono itora o kono ni ala ya latige ko ibe sa do misaya be ku ila o yorola
iye hijira fana de ke kata yoro lao ni ala yalla tige ko ibe sa saya be ku ila ibe yoro wala fakunu fi taati llahi wala ayke ala batola wa haysu amarakumullah ala yawu nyamariya ni minye fana akake o chogola fa huwa khairul lakum wode yawma heray fa innal mauta saya la budda minhu wala mahida anhu saya koni ubekede jakwa jenga yoro site sayala wala hada made ekinki jija munna eki jija doro ala bato de la ani ala nyamira yoro mi aki soroy hada maden ka bara yeninde me saya koni makaralebe yoro saya bi soro ebi yere ka wolo dugu kono saya bi soro ibi ka yere jamana kono saya bi soro yitamana kata yoro werela saya bi soro ebe sira de lawo ni ala koni yalla tige koy ka saya bi soro be yoro wala eki jija de dro aki soro ala batola ikake ala batola ikake ala ka nyamaru kan kono parce que saya in koni jenga yoro tola la budda bebo o nenede summa ila allah marju wal ma'ab o ko fe nawsara sagi yoro o be kata ala dema bebe sagi kata ala dema faman kana mutiya lahu jajahu afdal jajai ni mogo min naw be sagira kata alama ni mogo min kera ala bato bagay ala bi sara nyuma wafahu atamma sawabi baraji dafale ala bo timme ko tako dima ni mogo min kera ala bato bagay bebe sagi kata alama yomala kama don bo bebe safana me iki jiya de saya ki suru ala batoka bebe sagi kata alama fana donc ala be ala batola kelen abi sara chaman na nika batonye ani baraji dafale wali haja qala taala ninde ko salako wallazina amanu wa amilu salihati alako mu'minu liman yara nuye baranyu make an ko liman minye tasdiqu bil qalbi mali izian wali inqiyad kada ala kola iddu sukun kono kafara ikakolo kaka barake al qawlu bil lisani wal iman bil qalbi wal amalu bil jawarihi yajidu bi taati allah wa yanqusu bi mashati allah liman haqiqa ninde kaliman yakuma fu innenka iddu sukun kasiri ikake walau kayira ni ala bato limaniya be jiri ni ala soso limaniya be nagasi ni mo munun kera mu'miniye limaniya haqiqa wa amilu salihatu ye baranyum fanake anko baranyuma sarati belebele ba fulade bala an yakuna qarisan lillahi wa sawaba baraka ke aka qalashi ala kelimpewe baraka be jiden ka sunna mafana ni mogo min kera mu'mini nyumaye ika baraw nyana baraw qalasila ala kelempewe baraw benna ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam lanubawi annahu min aljannati qurafan min aljannati qurafa awa ala ko nunun tigla mogo ni ala bu jigi arjanna so jawn kono qurafa so jande mumini bara nyuma kelaw ne ala bo jigi arjanna so jawn kono tajri min tahtiha al anhar so munu ni ko bu bolu kabo ukoro ji ko ani di ko ani nono ko ani dolo ko nani obe boli kabo ka sankancho ukoro ay bonkasiru ko lanusikinannahum manajila aliyatan fil jannati ne ala be nintigla mogo shigi yoro koro talewuna arjanna kono tejiri min tahtiha al anhar yoro koro tale munu ne ko be bolu ukoro ala ikhtilafi asnafiha dawa ko nunu kan noni yawte kelenye mimai ji ko be wa qamrin dolo ko be wa asali di ko be wa labani nono ko be يسرفونها ويجيرونها حيث ساو أو أرجانا دون إيكا أرجانا سوكرو تالمي نيبا كونو نين كوناني بيبولي كورو
ube bolika sankanto koro yoro min kadiye ibe koy nyele makataye yoro min kadiye ibe koy sama kataye bal yufajjirunaha tafjira ala ko arjanna do mbuka ko bolikata yoro la yoro min nyuja ورات بن قيم كو أنهارها بخير الأغدود جرأت سبحان ممسكها الفيدان بن قيم كو نونيا كنو أكو أرجانا كو ببولي كاسرو ديناتي دي سنيا بمساي مسامي نيام منا فنا أتشاري كتا يروشي جنيا كا كو ببولي كو كنو چوغمي دي دينا كنو چوغمي أرجانا كا كو تو چوغلا دي ولو تب كو كنو ulu te dinga kono dugu kolo ko kanay nyire de ube boli me ute ta yoroshi ala ya be minade abena ka tasira de ko min ni ko ba ka tasira ko bi khairul ghudud jara'at ute dugu boli dinga kono me senya be ala masami nya minate chari ka ta yoroshi ewa e arjanna de chogo min kadiye ika ko be chogola ni ko kata yoro mi de ni ko nani bi sago de la ni ko aka boli kata yoro mi abai boli kata bal mamulamin sinkate ko aka tafsiri kono ako har ni be etasi de sanfe ni ko koyin ka korta kana koyin be korta kana ki soro ka etasi sanfe yufajiruna hatta fujira qalidina fiha awa ubeddume arjanna in kono ay makisina fiha abada arjanna dombe dume arjanna kono de bada la yabghuna anha hiwala utalla nyini kayelema kabo arjanna kono ku beta yoroshi nyama ajrul amilin barakallahu ukasara nyana ni barakelam mi baranyuma kelam min kasara kerani arjanna de ikasara nyana ni'amati hadhihi alqurafun ajran ala amalil mu'minin ni sokuru talew nyana saraye mumini barakela munu nye baranyumake nu ka sara kera ni sokoro taleunde u ka sara nyana o ko fera ko alladhina sabaru ni muminu munu be nka sara nyana te nu be ni daraja koro taleuna nu ka sara nyana dondo alladhina sabaru ulude do mo munu sabarela barma sabali ye femba de dina kono wodi atu shaw sal fawzan fawjani ko أقول لا دين لمن الله صبر له أقول دينة مغوي سبالي تمغو من الدينة بلو أقول سبالي دينة كنو أبيكم كنكولو فريكولا دينة مغو تسكى سبالي دينة أقول سبالي بدينة كمي كنكولو دينة سبالي بدينة كنو كمي كنكولو نابي فريكولا ni kunkolo tigera ka bo farikolo la doro abanna hada madente tukuni la dina bila sabr dinate ni sabalite wada to la tumama la yennu mu'minu fo baranyu makelaw ako alladhina sabaru ulude mo nu sabarila bun kasir ko ay ala dinihim nununde sabarila ka dinaka wa hajaru ila allah uye hijra ke kata alama ونابجوا لآداء ويجوا فيلي وفارغوا لأهل والأقرباء ويقدم بيا فرانيغونيا وكبل مسنو فرانيغونيا ابتغاء وجه الله على كجاتي نيني كوسو على كنيو نيني كوسو ورجاء ما عنده وتصديق موعده ani nuba jigi sarami be ala fe ni wo jigi ani ala ye lahidu min fuye nu dalen bola donc nunu de ka sarafule ni usabarla ka dinaka usabarla ka hijra ke kata alama ka ewa jugu ewa fili ka ewa minye dembaya ka dembaya faranyonya ka balima suru faranyonya ala nyinini kama nuba jigi fana ko ube sara jigi ala fe ani nu dalen be ala kallahidu la nunun tigila moni mu'minu sugude ni wodi atu bun kasir ko damado be ko hadama demba dina nyema ya soronai wa bi sabr wal yaqin tanalu imamatu fi din alladhina sabaru wa bi sabr wal yaqin suratu sajada kono
وبآيات هم يوقنون أتسرى كاية سما ها آية كان كسر سورة سجدة كنو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين ni hakili jigina la dere sukono sabru fana kalite sabareru asabru ala tatillah wa sabru amma shiyatillah wa sabru ala aqdarillah mulima ka sabali ka ala bato ka sabali ka ala soso ka toye ka sabari لما صبروا أنتي وزاك الله خيرا وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا ala ko ni ala yu ke nyemawe nu ba ke kamugo kanda ni ne ala ka nyamaru kanye bima sabaru nu ka sabari sababu ye wa kanu bi ayatina yuqinuna tumbe dankariyani ne alaka ayawu ya fana wa bi sabr wal yaqin tanalu al imamatu fi din ni hada mare sabarila iddankariyani ala koye o beke sababu ka dina nyema ya di mogoma ni mogula daga dina la o ko fi ala ko wa ala rabbihim yatawakkalun aw aqulu de do fana nubu ka ko bedda alaka في أحوالهم كلها في دينهم ودنياهم ولود فننوب كاكو بدا ألاكا وكاكو بدا وكدينا كو وكجيا كو وبا بدا ألاكا وبا بدا ألاكا دونك هذا مدي أرجانا سو جان تيغو أرجانا درجة كروكتالين تيغو ألا يجوغو منوفو أنوفي لمن يا بارانيوما كيلي سبالي كاكو دا ألاكا ki ka ko beda alaka ika dina kodo ika ko shinshi alade ka ko ika ko da alaka ni ka jiya kodo ika ko da alade ka summa akhbarahum ta'ala o ko fi ala yu kibariya masamin koro talendo anna irijiqa la yaqtasu bi buqati ala yu kibari an kibariya fana ko garijage ko ata yoro kele na de parce que do be se ka miri ne ka jamana min fule ni nye ne be bahara min na ya ne be wori min soro ni ne ye hijira ke kata yoro were a nte se ko nyogona soro ube ne ka dugui ne be bahara da min na ne be wa balo soro ya chogomi garjage soro chogomi ni nye hijira ke kata yoro were nto nyogona soro ala ko mo kana hijira to ne mfana kama ko hada made garjage inte yoro kala makere kere ko garjage be yoro kele bal irjiquhu talan amu li khalqihi alaka garjage aba damfem bede kala ba ka damfem bede garjage haisu kan wa aina kan ube yoro anu ukera yoro ala ba ka damfem bede garjage be yoro anu ukera yoro bal kanat arja'u lil muhajirin haisu hajaru aksar wa awsa wa atyabu bal bunkasiru ko muhajirina ufule uluka hijira yere kofede uka garjage yiru wala kanyede hijira yere kofe ani sani ka hijira yere ke kateme sani ka hijira yere ke mo mununye hijira ke kabo makka kata madina hijira yere kofe uka garjage yiru wala de kanyede kateme sani uka hijira yere ke fa innahu bada khalili saru hukama albilal fi sair alaqtar wala musar muhajiran ka hijira le unkofe wakati kunkuruni koron u kera jiya ka mugo kiri tigela wuye jiya ka dugu bawna ka dugu misenu be kera wulu de bolo nuba be kiri tige kasoro dengulende tumbe maka ube la jaba sugu ani degun sugu be daru ka maka mitumamu bora ka hijira ke kata madina wakati kunkuruni kono doro ala ya ku ya wulu de kera dugu koron marabagai adugu bana dugu misembe wali haja qala taala ninde koso alako wa ka'ayin min dabbatin la tahmilu rijqaha
ala ko danfen caman de be a yɛrɛ tɛ se ka ka garijɛgɛ ta a yɛrɛ nɔfɛ n'a bɛ taa yɔrɔ min ay la tuti'u jamuhu wa tahsiluhu danfen caman de be a yɛrɛ tɛ se ka garijɛgɛ fara ɲɔgɔn ka garijɛgɛ sɔrɔ ni ala de ma k'a ye wala tadakkiru shay'an liqadi wa tɛ se ka foyi lasago a yɛrɛ ye sini fana o danfen caman de be Allahu yarzuquha wa iyyakum o danfen minnu b'o cogo la ala de be ulu garijɛgɛ ani aw yɛrɛ ayuqayyiru laha rizqaha ala da'afiha وينشره عليها ألا باكا غرجاغي أباكا غرجاغي أنا كاللافو ألا باكا غرجاغي فلاي كداما كاكا غرجاغي نوياكا فيبعث إلى كل مخلوق من الرزق ما يسليه دانفين بي ألا بي غرجاغي دو تشي كان إما مني إكاكا حتى جار في قرار الأرض والطير في الهواء والهيتان في الماء balmo hari dengenye bileni na be dugu jukoro ala ba aka garjage ba soroy ka kono panto to sanfe aka garjage ba soroy ka jege to ji kono aka garjage ba soroy ko go ji kono fo dugu ma de jege ka garjage ba soroy qala ta'ala la ko ayawre kono wama min dabbati fil ardi illa ala allahi rizquha ala ko danfen shi de te dugu kolo ka fo be garjage be ne ala de ka wa yala mustaqarraha wa mustawdaha ala ba be sabati yorodo be aba be khalifa yorodo kullu fi kitabin mubin abebe ala ka kitabu bangalina lahul mahfuz bal mahadam de min ni nin qur'ana kala ka famu i hakili de be sigini njanya na ya fono hakili sigi de be jabe woli wakati be panique wakati mi e ka hakili sigilene do ala tilala ko bela amma fo mogo kadda ni te sababu ke ala sababu munu la daga de me sababu kelen ko fedoro e yere ka jate mina ko be yoro ala bi garjage ni ala ye garjage min latti ye mogo site se ko mina mogo site min be se ka mogo were ka garjage faritaka e ye barake chogo e ye sunu tileke barani nafulo nyini la chogo ala ete se ka mogo si ka garjage de nyine ka faritaka ibe da ala ye millati ke yede min fana ya keni hakili sigi ani halala nyine awa alek fana tere aka hakili sigi na ka halala nyine ka ko do ye ko toye o te se ka manke aka garjage la ala ye millati gay be talla tiglendo ala ye bebi tasoro ولا آية بروكا توسير كل نفس جائقة الموت نيو نبي سيا يبانني دونك موكنا هجرات يكو سيا سيراني ابي يورو يبسا سيا كي سورا لباتو كدرو ثم إلينا ترجعون وكفى ببسا كتا علما والذين آمنوا وعملوا صالحات مؤمن لمن يرى لمن يحقق كبارا يما كي أخلاصرا بنا سنما لنبوي أنه من الجنة قرفا ne ala bo ulu jige arjanna so jawu kono tajri min tahti al anhar ni ko be boli u koro khalidina fiha nube dume akono nyama azrul amilina barakallahu kasranyana alladhina sabaru ulumunu sabarira wa ala rabbihim yatawakkaluna uyuka koda alaka wa ka'in min dabati damfin kacha la tahmilu rijqaha ni atese ka garjage ayirete se garjage surayire ayirete se ka garjage ta ayire nofe Allah yarzuquha wa iyyakum ala debe ulu garjage ani aw wa huwa ash-shamiul alim ala le meni masai ala be kuma fota be ala ba be me ala be la hala be fanado umma sadi alai wa gari jakaru bunkasiri ya fo ya pour hada maden kele benni ayawna nyugona akika hakili sigi wori ato hadisa do nana ciden ko ako hada madon jammilu fi talbi ya ayyuhan nasu jammilu fi talbi hada madon nafulu nyini ayen nafulu nyini chogonye jibrila nana ka fonye sisa konni site sa foi ka garjage be tafare ayen nafulu nyini chogonye
jibrila nana fonye konnin si de te sakabo diyan kono ka soro ni ka garjage matafa mogo sita ka garjage toto diyan kono ni be sa do mi aba soro lay garjage hakke sabi allah lima fuyula o be bannade wadatu bun kasir ko ya fo anna al quraba ko ganga ija faqasa an firaqihi al bayyadu kharaju wa hum bidu ko ganga fule ko ni ganga ni aleya ka fanda na ye fayinci domi ganga dun nu be bo fayin kono abe jema de yedo ganga yire fi made me adun jema de be bo fayja arahum abawahum kadhalika nafara anhum ayama ganga bana fa nu ye gangandun jema unye o chogola bora fayin kono ube bolinyere ube takutore ka ganga afana ba nu ye ganga den jema ye doro ube boli katole ube boli kato tile damadon hatta yaswada risu fonna ka ewa shimbe fina wakati mile na be bo wakati ma sibe jelende do mais ni fiñe ba goside tele damado de abe fi mais bange ba fula mbe bolanye de a jema folo tele damado fo akashi nunun ka fide faya jullul faraqu fatiha fahu yatafaqqadu abawayhi awa ninganga demunun fule ni nyesisa ni ewa bani fa bolela kuto adawa galende beto na be bani fa nyini pour kongo dumuni be dama chokomi bani fa bolela kato ala be munke fa yuqayyidu Allah ta'ala tayran shighara kal barqis ala be kono fitini sugudo baraqisi fe nyama fitini do de abe dugu kolo fende do ala be kono fitini do de nate abe komi fe nyama sugu fa yaghsahu kono sugu inde be yele ka ewa ganga dew ka datugo ka yele yelaka fayeta waqat fa yataqawwatu bihi ewa be balo odela kono sigi fitini mun benade ka yele ganga fitini ka adawa gale ale be balo odela fokata ashifi tilkal ayam otilewuna hatta yaswada risuhu fo ashin katafi abe balo kono fitini nunundela والأبوان يتفقدانه كل وقت أوا أبانغ بغا فلا بانا فا وقت بيوبنا لاجده uta to pe fanade وقت بيوبنا غانغا دل لاجده ni ashi jemando ube bole katato te grala ube to kana kalladi fa kullama rawhu abu yada resu nafara anhu waqti nu yaye akashi jelendo ube bolanye فإجاره إسود ريسه أتفى عليه بالهدانة والرجل والنو يا وقت مفلا يا وقت مي أشيفنا وبنما وقت كلامه كغرجل ولهذا قال الشاعر بل ما ينين كبكوي alaka kabako de fulani ganga fitini bawu ni babe bole kato tile damadon alabe kono fitini ni dore nati o fana be yele ale kadro abe balo ulu de la o tile damado ngono fo kata shifi na shifi na wakati mi bani fa bena kipela ka balo kana fakati bon kasir ko de koso baytul kala doko ya rajika na abi fi usuhi akoya masami ni abe kono ni aba garjage akanyaga kono وجابر لأجم الكثير المهيدي أني مسمي نيكولو من كريلا مغو ni aba afurake oye ala de mbalimo ala be kono bugarjaga kanya ka kono ni kono min karila ka kari ka mugumu ala de masai na be seka koloi na be seka furake ka saga chokola ala de boke odiya to ciden kadi sado nana ko nawtumba ka koda alaka komi ala ya nyini kwa ka koda alaka chogomi ala tumba ugarjage koma be kono garjage chogomi ciden ko kono fule
ni dugu jɛra kɔnɔ bɛ bɔ a ka ɲagan kɔnɔ a kɔnɔ lankolo mais ni a taara yaala wulafɛla la n'a bɛna ka don a ka ɲagan kɔnɔ a kɔnɔ falen bɛna donc ni hadisa ye deriso juman d'a ma hadamaden ka sababu kɛ kɔnɔ ma da ɲagan kɔnɔ ko ala ka garijɛgɛ bɛna ma a wulila ka sababu de kɛ ka taa ɲini de ni sɔgɔma bɛ bɔ a ka ɲagan kɔnɔ kɔnɔ lankolo mais ni wulafɛla la n'a bɛna kɔnɔ fara hadamaden fana ka sababu kɛlen in kɔfɛ e ka ko da ala kan ala bi garijɛgɛ mais kana miiri e ka yɛrɛ ka fanga ni ka kodɔn ni ka hakili de bɛ fɛn di ma dɛ ou bien i bɛ sababu min na kana jate mina ko de bɛ fɛn di ma ninnu ye sababu de ni ala y'u ladaga ye mais garijɛgɛkɛla ye ala de i jigi da ala kan i sen bɛ ala de ma i sinsin ala de kan wa qawluhu ta'ala ni ala ko huwa samiul alim ay sami'u li aqwali ibadihi ala ye meni masari a b'a ka jɔnw ka kuma fɔtaw bɛɛ mɛn ali alimu bi harakatihim wa sakanatihim ala ye doni masade had jɔnw ka lamaga anu sabati ala b'a bɛɛ dɔn u ka lamaga nu sabati ala b'a bɛɛ dɔn ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون على مسمى كورس عليندو أبنا كالتوحيد الربوبية سبتيني mushriku ye tawhid urubiyya min sabati ala binan kibara noye mana lanyine munye ni aw ye nonu sabati ala ye munate bato in fana sabati ala kala kelimpe bato wodi ato ko tawhid urubiyya mustalijim li tawhid uluhiyya oni mugo mi sonna tawhid urubiyya ma aba wajibi kare ka so tawhid uluhiyya ma uko at tawhid uluhiyya متضمنة للتوحيد الربوبية أو نمو فنا سنة توحيد الألوهية ما توحيد الربوبية يسنو مبو كونو كبا توحيد الربوبية بيت توحيد الألوهية يكونو كبا أو توحيد الربوبية فنا نسنة ما بين أواجبي كيكاسو توحيد الألوهية ما يقول تعالى ألاكم مسامين كورتا لنو مقررا نابا سبتانيه أنه لا إله إلا هو كبتو فين شيتي من كبتو تشاني على كلمة توتي لأن المشركين باسكو مشركون الذين يعبدون ما هو خيره مشركون منهم باك كفين باتو فين ور باتو كفر علىك معترفون بأنه المستقل بخلق السماوات والأرض ومشركون يرس سوناما كو على دي على كلمة دي سانكبولون فلادا كو أكلمة دي دوما كلون فلادا والشمس والقمر كو أكلم تودي تلدا أكلم تودي كالودا وتسقين الليل والنهار كو أكلم تودي سون كولاني كتلة كولاني وأنه الخالق الرازق لعباده وصنع ما فنا كو الله دي دمسا الله دي جون غرجك بغاي مكة مشركو سنن بنين بما ومخادر آجالهم واختلافها واختلاف أرجاقهم فتفاوت بينهم أو مكة كافر السنين باما فنا كو أكلا جلي حكي كو أبيبي ألا دي أبيلاتك أكلا جلي حكي ألا بابيرو ألا دي أبيلاتك وبعد فنا كو ألا دي أكولو غرجاقه كو كا غرجاقه بونيوغن كورو كو غرجاقه نو غرجاقه نونون تكلينيا كا غرجاقه بونيوغن كورو
وبعد فنكو على كلمة تود ووكي فمنهم الغني والفقير شيتكو بولا فانتم بولا وهو العليم بما يسله كل منهم ewa ala de masa ubado fana maka mushriku ubado fana ko ala de masa mo kelen kele min binye garjage hakke min binye ala de bodo o man yastahiqu alqina mimman yastahiqu alfaqra ubado fana ko ala de masa mo min ni shetigiya kaka ala bodo mo min ni fantanya kaka ala bo fana do fa zakara annahu almustaqil bi khalqi alashiya almunfarid bi tadbirha donc wala yang kibariyaya ko ale ala kelempew de kowda ko ale de ka nyamariya be boli ko beka fa ija kana al amru kadhalika falima yu'badu khayrahu aw ni ko kerani to de la mushriku aw yere bado ala kelempew de yennim beke donc munnabi ala tanabado ata kelempew bado walima yutawakkal ala ghayrihi naw yere yado ko ala kelempew de ben nimbeke munna aw be aka ko shinshi ala tanaka fa kama annahu alwahid fi mulkihi komi ni ala ye kelenya kamarala chogomi fal yakunu alwahid fi ibadatihi awa ala ka ke kelenya ka bato fana lo chogo kelendela wa qad kana almushrikuna ya'tarifuna bijalika awa makka mushrikun fana utumbe nindo فليكن واحد في عبادته وكثيرا ما يقرر تعالى مقام الالهية بالاعتراف بالتوحيد والربوبية أكتش قرآن كنو من التوحيد الالهية يرون ني على بي توحيد الربوبية مكا كافر سنة توحيد الربوبية منيا ني على بي توحيد الالهية فو قرآن كنو أكتش مكا كافر سنة توحيد الربوبية من نابوفو وقد كان المشركون يعترفون بذلك أو مكة مشركون فنا سننتم بوما كما كانوا يقولون في تلبيتهم قوموا تنبا فوق لبيك فولا تقومي لبيك لا شريك لك مكة كافر نوبك هيجوك وباف على أني لامنا جنيغون تيلا إلا شريكا هو جنيغون كله وهو لك أوفنا إدي تارو تملكه وما ملك ede bo mara alete fem mara yenni maka jahilu iretum benin foka telebiyala wala wadiyatu ni ayakun alako walaysa litahum ni maka kafiru mushrikun yinka man khalaqa samawati wal ard donye sankaba wolon fulada donye duguma kolon fulada wasaqara samusa donye tilekise kolo anye wala khamara donye kalo kolo anye لا يقولون الله مكة كافر يربافو الله فأنا يوفقون وني يوفافوه مناني على أو بفرق بني على بطولة مناتني على كلمة بطولة سياكلي أو يريادو كوالا دي كلمة دي سانكبولون فلادا أو يادو كوالا دي دوما كولون فلادا أو يادو كوالا دي تلك كولو كاكالو كولو أو يربين نمبي دو بوم منا أو بيبا على كلمة بطولة مناتي على كلمة بطولة الله يبسط رزق لمن يشاء من عباده ويقدر لهم أو على دبي مغو غرجاغي فنسي مغو من كا غرجاغي فنسي لي على جيا كا جونا على دبي مغو كا غرجاغي كوروفنا من كا غرجاغي كوروليا جيا إن الله بكل شيء عليم أو على بفهم بدو دفنا na ya do min ni setigi ya de kakabo ke setigi na ya do min ni fanta ya de kakabo ke fantai awa kafo ala ye karasake setige fanaye otetta man se ko ala batigi fe kafo ala ye karasake fantai otetta man se ko ala ta tigi fe nuni yella jarabi de dro bal mogo dobe ala ka jonyuma dobe ala ya da abe arjanna de kanoye aba fa ka arjanna dunke de mais ala bado ninye shedi ni maniye na folo indama na folo imbeke sababu ye ka sugula arjanna denya minya saba ya to soro ala bo kumantiya na folola fantanya kerai mahera ma maki mahera kere ma eda ima hera de donc do fana be ala ma da arjanna kama ala be na folo de mo ninye ninte ewa fantai aka fantanya be se ka ke sababu ka sama kata dina mala ba ke na folo tigie na politiki mbe ke sababu ye ka ke tinyali kala
ودياتو بافو إن الله يؤتي الدنيا من يحبه ومن لا يحبه ولا يؤتي الدين والإيمان إلا من يحبه ko ala be diɲɛ di mɔgɔ ma ala be mɔgɔ min fɛ o ala tɛ mɔgɔ min fɛ ala be diɲɛ di bɛɛ ma hari ala ka jugu bile kafiri min ye ala ka jugu ye ka tɛmɛ bɛɛ ka be diɲɛ di ma mun ala mako tɛ diɲɛ la o de y'a to ni ciden ko a ko ni diɲɛ tun bɛ wa soso kama n'i y'a dɔn basikile la a bɛ poids hakɛ min pese ni diɲɛ wa balayiri tun bɛ o ɲɔgɔnna pese ala fɛ kafiri tɛ ji min ko kelen sɔrɔ a la mais ni ala ye diɲɛ di kafiri ni silama bɛɛ ma mumini bɛɛ ma ala mako tɛ diɲɛ la dɛ o de y'a to a y'a di bɛɛ ma mais ala tɛ diinɛ ni limaniya ala t'o di mɔgɔ si ma fo n'a y'i kanu dɛ n'a ye mɔgɔ min kɔni ye diinɛ b'a bolo limaniya b'a bolo e taama se ko ala y'a kanu mais nafolo bɛ n bolo tɛ taama se ala kanu la fɔlɔ ni ala mako tɛ diɲɛ la a bɛ nafolo ni diɲɛ di bɛɛ ma a kanubaga n'a jugu a b'a di bɛɛ ma o de y'a to a ko ale ala de bɛ mɔgɔ ka garijɛgɛ fɛnsɛn min ka garijɛgɛ fɛnsɛnli y'a diya a bɛ mɔgɔ ka garijɛgɛ kɔrɔ ye min ka garijɛgɛ kɔrɔli y'a diya ala de bɛ fɛn bɛɛ dɔn wala in salitahum n'i ye maka kafiriw ɲininka man najala mina samayi ma jɔn ye sanji jigi ka bɔ kabanɔgɔ la sanfɛ fahaya bihi al-arda min ba'di mawtiha n'a ye dugukolo ɲɛnamaya ni ji in ye dugukolo in jalen kɔfɛ a salen kɔfɛ n'i ye maka musiriku ɲininka nin fana la la yaqulunna Allah u b'a fɔ ala de don ala de bɛ sanji jigi ka bɔ kabanɔgɔ la n'a bɛ dugukolo ɲigi ka falen a jalen kɔfɛ a salen kɔfɛ ka ɲɛnamaya ala de b'o kɛ balimaya nin ye tawhid urububiya yɔrɔ la o de y'a to Sheikh Muhammad ibn Wahab a ko maka musirikun a ko ale ka wagati musirikun ani fana ka wagati musirikun a k'u ka lahala ka jugu ka tɛmɛ maka musirikun kan ni cogoya fila ye dɔw b'a kɛ yɛrɛ fo cogoya 15 sisan ka musiriku ka musirikiya ka gɛlɛ ka tɛmɛ maka kafiru ka musirikiya kan ni lahala 15 ye n t'o yɔrɔ la ni nana tawhid yɔrɔ la don min b'o fɔ min bɛ fila min fɔ yan maka musiriku filɛ tawhid urububiya olu tun b'o dɔn garijɛgɛli olu m'o dɔn mɔgɔ bolo dɛ sanji natili maka kafiru m'o dɔn danfɛn bolo garijɛgɛli maka kafiru k'o tɛ danfɛn bolo mais sisan ka musiriku a b'u bolo seegu bɛ garijɛgɛ kɛ mɔgɔ la ni donna seegu dɔ ka tɔn kɔnɔ dɔrɔn hali n'i ye fanta i bɛ dɔ sɔrɔ ni muso t'i bolo i bɛ muso sɔrɔ k'a furu ni den t'i bolo i bɛ den sɔrɔ a dɔw yɛrɛ n'u taara ka jiyara la sanyɛlɛma jiyara la u b'a fɔ bɛɛ k'i ka ŋaniya siri a bɛ diɲɛ dɔn a bɛ lagara dɔn a bɛ bɛɛ ka ŋaniya dɔn a bɛ bɛɛ ka ŋaniya fɛ a b'i ka laɲini d'i ma nin ka jugu maka musiriki ye maka musiriki ko garijɛgɛli ye ala kelen pewu de ta ye danfɛn si de tɛ n'a bɛ se ka mɔgɔ garijɛgɛ ni ala tɛ sisan ka musirikunw ko sanji bɛ mɔgɔ bolo ni samaya gɛlɛyara u bɛ taa mɔgɔw dɔ fɛ ko sanji b'u bolo ka ɲɔw fara ɲɔgɔn kan ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma ko a ka sanji nati ko sanji tigiw maka kafiri ko sanji tɛ mɔgɔ bolo ko ala de ye sanji jigibaga ye sanji tɛ mɔgɔ bolo mais a bɛ sisan ka mɔgɔw dɔ bolo ko sanji bɛ mɔgɔ bolo a bɛ se ka sanji nati o yunajil al-qais ala de bɛ sanji jigi bali n delila k'a ye a ɲɔgɔnna kana tilonkɛ ni dugumɔgɔw dɔw ye n'a nana dugu min na samaya dɔntɔ ko dugu ka kaba ko samaya ka kaba nɔgɔ fɔlɔ n y'a feere aw ma 40,000 u ye 40,000 ta ka d'a ma fana ko ale ye samaya kaba nɔgɔ fɔlɔ feere u ma minnu bɛ nin 40,000 d'a ma ka samaya kaba nɔgɔ fɔlɔ sa u b'u yɛrɛ jate silamɛw de fana u bɛ sali u bɛ su de maka musiriki ma sa nin ye maka musiriki tawhid urububiya olu sɔnn'o ma mais sisan ka musiriku tawhid urububiya yɛrɛ de ma sabati bolo o de y'a to Seku Bunbaji n b'a ka kuma min fɔ wagati min n'a ko mɔgɔw dɔ bɛ dakatiri don dugutora don magisteri b'a bolo mais akida yɔrɔ si furu a tɛ foyi dɔn akida la a tɛ foyi dɔn salafiya la i b'a sɔrɔ
minye ewa diplôme baw ba bolo doctorat ba bolo magistère ba bolo karamogo do ako karamogo ya damante fana de kamogo la kala damante de doctorat do magistère do ako do yere ye kiri tigela wiye mewte foydo agida sale ute foydo ala salafu yote foydo ala awa kum mo chaman be ko hari abu jahali ka har kafiru ka tauhidi utado har kafiru ka tauhidi maka jahilu ka tauhidi silama chaman de be hari tauhidi min tumbe maka jahilu bolo to yerede do waye juma tauhid rububiyya ko ala de be dad ala de dalikelay ala de be sanji jigi ala de be mo garjage ala de be furake ni banana maka kafiru sonnen ben ni mawman ni sidi danfema Quran aya kono yoro ken nimbe u yere ko nimbe ala de tay e me 600 ka silamo 600 ka musriku be salu be su yen nimbe mina alala ka bedi sego ni kaburu tiguma sobe kaburu kona be garjagalike sobe kaburu kona be siga sanjinati na ye kantigalike aka kaburula abe siga sanjinati u yen nimbe mina alala ka bedi danfe unni suma ani iru u be salu be so do yere Qur'ana bukunna maka musriku kausa nunye aw maka musriku fule uluka batulu ye fengo fe tauhid uluhiyya yoro ulu ye fengo fe mbato kafara alaka abe mugonyuma hari e wallatan unza ubeye mugonyuma ude nu yu togoda ku bato mugonyuma hari nu yaye maka kafiru ye iri bato uye kulu bato uko iri junubu tala kulu junubu tala ate junubu ke ulu ye nyuma unde bato ka farala ka puru ku gere alala me 600 ka musriku be fasiru de bato ala sosolaw mi kene ka yere ba fo ko nete salliji togo yere do nete salli yere u yewde fara alaka maka kafiru ye mo nyuma de fara alaka ube iri munu majjulu buke me 600 ka musriku ye ala sosolo ne junubu to de fara alaka ube sewu taman ko asima hiji abada miliyaru bubolo uta yube jakabo utu ye jama misrila utu ye al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar itu ye wala bada ube kake tugudo ulu de ko kulu bato maka musriku mas kausa uye ni yoro fanala maka musriku kausa sisan ka musriku ye maka musriku ye fengo fem bato ka fara alaka mogo nyuma nabi nyuma malikiyaw ube farao ni iri ko jurbu tola ukanyuma yakoso ukangira alala uye nyuma de fara alaka me 600 ka musriku ya ala soso de fara ala soso law de fara alaka fasiku ala soso law ni difference bunu nyokon cembale mo wode ya to tumami makka musriku yere beye ni fo kanim beke ala tay ala ko cidema kul afuye alhamdulillah a tanube alaye na yere ye tauhid urububiyya nimbe na yere ye nimbe sabati alaye tanube alaye kafo hoja jora auka na yere yin nimbe sabati alai ni wajibilen ba auka ni ala kelem pewu de sankabolon frada ala kelem pewu de duma koloda katileda kakaloda au yen nimbe fo ala kelem pewu de be garjagon fense garjari kelay ala kelem pewu de be sanji jig ay yere yen nimbe do ewa mumbe nyina o fesisa ayo wala kelem pewu bato sinyakele aya kelem pewu bato sinyakela kana fo faraka tanube alay parce que aw yere ye hoja jo awka ko bato were fe site minni bato kakani ala kelempe ute parce que ayero ye irani ninke wala uteliye wodi atala ko bal aksaruhum la yaqilun ala ko me mugo chamambe hakili de tula bal mon ne yaye mugo munu nye tungu faralaka ye iru faralaka uye monimo faralaka uye shewu faralaka uye kaburu tigo faralaka hakili de tula mene hakili tawndero na ya suru ko hakilu be barake hakilu bola uye munum bato ka far ala ka utake utumbe ala kelempe ude bato me mugo chama be hakili de tala odi yubila fengore bato lida ka far alaka odi yubila fengore barekanyin la ka far alaka nuko hakilin tawndo fana ado be se kimina ki gosiyere kasurala de yuka hakilin tanyafo mogo chama hakili de tala ode yato yennim bato fe bato ka fara alaka ambe ala dele ala kanke hakili maw yembalu maw
wallahi hakkilin tañade ɗo hadamadde ñogona hadamadde a sarade aw ya kode aya kode ka je ka sarbitike ka josi ka kasa jalam nati ka muwala pour a kasa kana bosana katanaye kada takkasanke sabata fini jema sabata kammele kala fuk fini jemai ka ewa juru bola juru munum be firin ninu siri ata to ale yere te saka foynya yere ye finin kana foni ka bola ko siri ka do balangari ka sagi kani balangari fana siri awa atato akana yelenku ka be ka bo kana yere ye ka meleke deben kolonda ka nyu katana e kaburu sola ka jigi kaburu kono ka bo jiga ka o ka fo e kata nyungiri wala kata sonsoro la ko denti bolo eka hakili tarami kata sonsorola ko dente bolo kata sonsorola ko garjagete ela kata sonsorola ko banabe ela kata sonsorola ko duguma samiya soro kuma ji soro bal aktharuhum la yaqilun uchama hakili de tola wude bilanina ni hakili ma yitenninke kuma mana doga bogodeta kaburu do mogo do na kaburu kono dugu in kono ya kaburu bogo desarade uya ka kaburu bogo be ce katanai bogo wore de taranyine ka do kaburu la ka sura tigi tumbe nyana ma ya icela ina be kuma ibe sida koro o fatule do bogo min bora o ka kaburu la o bogo be kace min mba do ka jifa kono be bogo do ka jifa kono min mba siri musora la katana ba siri musora la katana min mba do boro la katana ado beta do ji kono kammi ado beta do ji kono ewa kakwala ado beta fara aka nyu ewa nyo ka kamara kono ko nyo na bugu nate bajonna la hawla wala quwwata illa billah komi am ka jamana de ka hakri ci yanando na fo fana ko ewa jamana de malenya hakili mayere malenya ka hakili kanyi mali hakili ma ubala de me acha mala yere mun fu bal aksaruhum la yaqiluna amma fu mu hakili ma utede tawhidi tigu munu nya ala kelem to bot lu nyogona mo hakil mate jankono tawhidi tigi nyogo hakilina nyuma te jankono mushriki nyogona hakili ewa chinyal hakili chinyate jankono ambe ala delala ko ka hakilu nyede aye kunu aka hakilu kanye janko be muso korbani che korba munun nege har uka ewa maulidi munun furende nye muso korba unu ka keme fura do beta amode do beta delili de ke kata keme fura mina kata wakele muna kata uka kaburu uyere ka mo ka kaburu dila ka kesu buluka kamina buluka kallafa buluka katasa buluka kamana tasa belebele bam buluka aw beta ka wuru fili or kono awuri lay dro gradingende bala mo hote saka dorme kelentala hari e garadingen niye keme fula tala bone be jigika uba betade kata duma uba jate ube balonai au ka hakilu be mi kaburu kata palaw ni tasaw bila kaburu ka beta ka wori bila wuludela ko dente bolo ebe ta wori bila la ko garjagetela ebe ta wori bila ko e banalendo kasoro minye kaburu indila banami mbe ale yere la kolokolote o kaburu tigin ko bana de kaburu tigin yere fa ala yere sababu bora bana dode da ena tara wori bilo ka kaburu ko be e furake ne atum be se ka ewa bana furake a yere besa be ambe ala delala ka hakliman di jamana ima nimbe konan jiade nimbe nibe nyana ma yakuno inya fula bila itilo fula bila I hakli bila ni nyi konan jiade namba fuye katima aya yere bonu no bolode ni mo sara ni ko sugula ika jiya ciana ika lagara ciana fo imanye bolo ubi ka jiya de ciya ki ka lagara ciya ni ciya li kelabe jamana kono mo munum bake ka hada madon ka dina ciya ku ka lagara ciya ulu de ciya li kele katema beka fere kan kan yino de la imayu mo sugun silamiya sariya nali jamana kono utu tilo do kurabara haru be mun fode e wakiri katigene qur'ana mallam ko bima anjalana fa ulaikum likab abengalo mo folo min be islamiya kiri nali jamana kono min ba contrôle o bake alede parce que ni islamiya sariya nana ba damina alede la islamiya sariya ta damina dolomina ni jenya kala wala folo
daruriyat al-khams nu ye ko duru min fo ko dina nana ka ko duru min koloshi ku tanga afulo ye munye ad-din ni silamiya sariya nana silamiya sariya be fen folo min koloshi folo o kajjo o kake anyema o ye dina de mushriki bebe minade dabalikela bebe minade muri gana bebe minade ewa ibi ka mushrika mina tubi ka bola ibi ka muri gana ya mina tubi ka bola ibi ka dabali mina tubi ka bola silama nyema ni kiri tigala ubadda mina uludela nimbo mimbori tala alhamdulillah ni ma boy tala bamuru na nyanabo ina faka ka boy ni ulu fakara ka bwan shen koro wakati mide wala tulumina ukakiru bena jena kila utabena mi abedda mina musrika de la dina ba damina musrika ciden cide cira ukaddawa uya damina de folo ka hada madon wole kabo musrika la kubira tawhid kono bamuru wuri la dina kono kele wula nabi nyimo no kam woche abekera tawhid inde kam dolo koni ewa dorogu koni gorjigani kote folo wulu ye junubu bawere me kele kera jahadu bamuru yere fonsira mun kama qur'anu jigina mun kama kele wulila mun kama la ilaha illa allah bato fen site min ka bato ciani ala kelem tawte nabiyuma na acira nana ka mugo mabbe wu kelela ni roni de ya khawmi budullah ma lakum min ilahi khayruhu kam mugo ay ala kelem pew bato fen wore sitaw bolo min ka bato ciani ala kelem tawte ciden be cirani ninde ewa ciden be na ka ewa mugo kelela ninde koso tawhid uluhiyya ambe ala delala ko sabatan ka jamana kono ni mushrikiya munum be jamana in kono ala ko labo jamana kono ala kelim pew ka bato jamana in kono ala ko no nya jamana dembeye ube amugo chamanye subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk